Alamsa septembre kalo kile muga anduru samba flani muga anduru DMS-TV channel musoni jawni nyatuma bismillah DMS-TV sanfɛ foli an tan no ban kan bagana lamɛ bago bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔ kibaru ni o wagati sele sananga da se an bi kunnafoni baw mani ka olu daw kulo kan an bɛ aw kila jigi k'aw bɛ se ka dɛmɛ ni kunnafoni kan ni na carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoni baw minnu b'an bolo ni ka olu daw kulo kan o dɔw bɛ tali kɛ Tɛnɛn septembre kalo kile muga ani fila samba fila hani muga anduru o ko ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya anniversaire bi yɔrɔ hani duruna yɛrɛ kɔni o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na min an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale kɔni bɔra ni ka discours kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma furancɛ fanga ɲɛmaa ka o discours yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko ka sanga ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka fangaba sɔrɔlen ni kɛlɛkɛminɛ ɲumanw yɛrɛ kɔni k'a ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'a fara ɲɔgɔn kan walasa an ka jɛ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don son excellence le général d'armée Assimi Goïta kan discours yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ye kuma caman fɔ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma an bɛna da se olu ma ni ka olu bɛɛ lajɛlen walawala ye don tɛmɛnenw na Banbaci walejɛkulu maa dɔw ni o ye Front de Libération de l'Azawadi ka maaw ye olu ka porte-parole yɛrɛ kɔni kun bɛ Faransi ka téléso dɔ yɛrɛ kɔni na ni o ye TV5 Monde yɛrɛ kɔni ni téléso yɛrɛ de kɔni na Front de Libération de l'Azawadi maaw kan ye porte-parole yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya ɲuman yɛrɛ kɔni bɛ Azawadi maaw ni Ukraine ni Faransi yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la Sidiki Jabate ni ale dɔnkilidala bɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni ma ko fɔlen ka concert min kun bɛna kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na octobre kalo tile 18 natɛnɛ na san 2025 ko tɛnɛn don septembre kalo tile 22 san 2025 Côte d'Ivoire ka office national des sports maaw yɛrɛ kɔni bɛ lettre kɛ ni ka ci Sidiki Jabate yɛrɛ kɔni ka manager ma ni o ye Jelika Jabate yɛrɛ kɔni lettre min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Côte d'Ivoire ka maaw b'a da Sidiki Jabate yɛrɛ kɔni kulo kan ko min ye Sidiki Jabate ka ni concert ye k'a tɛna se kɛ nin don ko fɔlen yɛrɛ kɔni na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ka da kan Sidiki Jabate ale kun na taa ka concert kɛ Stade Félix Houphouët-Boigny yɛrɛ de kɔnɔna ni yɛrɛ ko fɔlen bɛ Côte d'Ivoire fabala ni o ye Abidjan yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire autorité ma yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla Sidiki ye don min yɛrɛ kɔni sugandi k'a bɛna ka concert kɛ o don in na ni stade ko fɔlen yɛrɛ kɔnɔna ko stade yɛrɛ kɔni tɛ se ka di Sidiki Jabate ma o don ko fɔlen na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Donald Trump n'o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni bɛ ka maa caman gɛnni ka bɔ États-Unis jamana kɔnɔna na k'u fili ka na u ka jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka da kan ko ni maa min yɛrɛ kɔni tɛ tilennenya kɔnɔna na États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na min ye États-Unis maaw ye olu bɛ ka maa min yɛrɛ kɔni fili ka taa Ghana ka jamana kɔnɔna na tarata don septembre kalo tile 23 san 2025 maa minnu yɛrɛ kɔni gɛnna olu ka avocat kɔni bɛ laseli kɛ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna na ko Ghana ale ye Afrique de l'Ouest jamana kɔnɔden wɔɔrɔ bɔɲako yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen gɛnni ka hu bila ka taa Togo jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Tarata tɛmɛnen septembre kalo tile 23 san 2025 an ka Mali premier ministre ni o ye général Abdoulaye Maïga yɛrɛ kɔni ale sera New York ni New York kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ k'an ka premier ministre yɛrɛ kɔni sera New York wulafɛla nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati ni o bɛ bɛn an ka Mali nɛgɛ kanɲɛ 20 yɛrɛ de kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Nations Unies maaw ka assemblée générale 80 yɛrɛ kɔni bɛ sen na New York yɛrɛ kɔni o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na jamana caman ka jamanaw yɛrɛ kɔni bɛ ka taga New York kofɔlen yɛrɛ kɔni na min an ka premier ministre ale kɔni taara ka furancɛ fanga ɲɛmaa tɔgɔ la ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta walasa ka se ka taa Mali yɛrɛ kɔni représenter ni yɔrɔ kofɔlen na ni kunnafoni ba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya anniversaire bi yɔrɔ hani duruna ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni o kɛra tɛnɛn tɛmɛnen septembre kalo tile 22 san 2025 an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale kɔni bɛ discours kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma furancɛ fanga ɲɛmaa ka discours in kɔnɔna na a bɛ sinsin ka ko kura ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali kɔni ye jamana souverain ye wa a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma u ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲuman na walasa ka Mali jamana fantan n'a ni bɛɛ lajɛlen lakana excellence le général d'armée Assimi Goïta kan discours in kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali fintigilakaw olu yɛrɛ de kɔni bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni ka priorité camancɛw bɛɛ la wa a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka Mali autorité bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka armée girinmanba dilan ni ka di Mali yɛrɛ kɔni ma ka armée dilan Mali ye min ta y'a yɛrɛ ye ka armée dilan min yɛrɛ kɔni bɛ se ka jamana lafasa ka jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni to jamana kɔnɔdenw ta la ale ni ka jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na k'olu bɛna na armée dilan an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min bɛ Mali yɛrɛ kɔni ka intérêt lafasa diɲɛ
fantan nani bɛɛ lajɛlen na. Son Excellence le général d'armée Assimi Goïta bɛ tila ka sinsin ka kokura yɛrɛ kɔni ko walasa basigi o kɔni kana an ka région kɔnɔ ale ni basigi kana diɲɛ fantan nani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔ ko fintigilakaw yɛrɛ kɔni jɔdaba bɛ o la. Furancɛ fanga ɲɛmaa ka discours yɛrɛ kɔni kɔnɔna a da taara se Bamaciwale maaw ka wagati laban binkani wale yɛrɛ kɔni ma min kɛra ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma. Son Excellence le général d'armée Assimi Goïta ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko Bamaciwale maa yɛrɛ kɔni bɛ ka o wale min yɛrɛ kɔni kɛ o ye dɛsɛ baara de o b'a yira k'a fɔ ko fanga foyi yɛrɛ kɔni tɛ o la. O la u b'u ka wale jugu ta ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma. K'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ ka pression baw de wuli Bamaciwale maaw ka kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko yɛrɛ de kɔni na Bamaciwale maa ninnu u fɛgɛyara kojugu wa se t'u ye o yɛrɛ de kɔni u b'u ka wale jugu caman yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw de ma. A bɛ tila ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko ni Bamaciwale maa yɛrɛ kɔni bɛ kunnafoni kolon minnu yɛrɛ kɔni cari jamana bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan ko jamana kɔnɔdenw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ u kana na dan ni kunnafoni kolon na ka da ka Bamaciwale maa ninnu b'a daba kama ni ka ni kunnafoni kolon yɛrɛ kɔni cari walasa ka se ka na ni basigibaliya ni fɔɲɔgɔnkɔ ye jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛla la. Wale min bɛ kɛ sababu ye ni Bamaciwale maa yɛrɛ kɔni u bɛ se ka fiɲɛ don da yɛrɛ kɔni sɔrɔ jamana kɔnɔna na. Son Excellence le général d'armée Assimi Goïta ka discours kuncɛli yɛrɛ kɔni na a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma k'a bɛ laɲini kɛ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'an bolo ka to ɲɔgɔn bolo an ka fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ ko kɔnɔkulu kelenw yɛrɛ kɔni an ka kɛ solidaire ani ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Bamaciwale maaw ye olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka na ni farali ye jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛla la. Ko Bamaciwale maa ninnu yɛrɛ kɔni u jukɔrɔba donbagaw yɛrɛ kɔni kɛlɛli ko hukumu kɔnɔna la ko min ye an ka Mali jamana kɔnɔdenw k'a ka kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamakulu kelenw ye. Ko ni Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ fɛ Mali ka kɛ jamana souverain yɛrɛ kɔni k'a ka kan yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka u bolo di ɲɔgɔn ma i n'a fɔ ko kɔnɔkulu kelenw yɛrɛ kɔni. O ko yɛrɛ de kɔni na furancɛ fanga ɲɛmaa bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko jamana ka siniɲɛsigi ko yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la k'a ka kan jamana kɔnɔdenw ka bɛn ni kelenya ale ni ɲɔgɔn faamuya yɛrɛ kɔni sabati o ni ɲɔgɔn cɛla la. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka nin discours yɛrɛ kɔni ye welewele ka da de ye ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma. Welewele ka da min yɛrɛ kɔni don o de ye k'an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ an kana don da yɛrɛ kɔni di Bamaciwale maa ma ka d'a kan k'u kɔni sɛgɛnnen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi waatɔ foyi tɛ u la. Ko yɛrɛ de kɔni na u b'u ka wale juguw cari ni k'a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma wa sanga ani wagati u bɛ kunnafoni kolon yɛrɛ kɔni cari jamana kɔnɔna na ko nka ni Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni u bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ i n'a fɔ ko kɔnɔkulu kelen n'an y'an yɛrɛ tanga kunnafoni kolon ni yɛrɛ kɔni lamɛnli yɛrɛ kɔni ma ko min ye Mali jamana yɛrɛ kɔnɔ a ka siniɲɛsigi bɛ sabati bɛn ni kelenya lakana hali ni basigi fana bɛ sabati an ka Mali jamana kɔnɔna na. Bamaciwale jɛkulu Front de Libération de l'Azawad maaw yɛrɛ kɔni ka porte-parole ni o ye Mohamed El Mawlud Hamadan yɛrɛ kɔni ale kɔni y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko Front de Libération de l'Azawad maaw ko jɛɲɔgɔn ɲuman bɛ olu ni Faransi ni Ukraine yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la. Azawad maaw yɛrɛ kɔni ka ni porte-parole ye ni laseli yɛrɛ kɔni kɛ interview dɔ yɛrɛ de kɔni senfɛ min kɛra Faransi jamana yɛrɛ kɔni ka kunnafoni di sira dɔ kan ni o ye TV5 Monde ye. Yani Front de Libération de l'Azawad maaw ka porte-parole ka ni kuma yɛrɛ kɔni fɔ o y'a sɔrɔ journaliste kun ye ɲininkali yɛrɛ de kɔni tɛ kun ni maa kofɔli la k'a ɲininka yɛrɛ kɔni n'a sɔrɔ Ukraine ka service de renseignement maaw yɛrɛ kɔni delila ka kunnafoni yɛrɛ kɔni di Azawad maaw yɛrɛ kɔni ma. O ko jaabi yɛrɛ de kɔni na Azawad maaw ka porte-parole ni o ye Mohamed El Mawlud Hamadan yɛrɛ kɔni ale mi tilen ni ka jaabi yɛrɛ kɔni di nka kɔni y'a yira k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ olu ni Ukraine ɲɔgɔn cɛ la ko jɛɲɔgɔnya ka ɲi kosɛbɛ. Mohamed El Mawlud Hamadan yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko cɛncɛnw ale ni Azawad yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'ale ma d'a la k'a fɔ ko min ye Azawad maaw ye k'u mago bɛ kunnafoniya la ne ka bɔ maa yɔrɔ la ko wa olu b'o yɔrɔ min na olu mago tɛ foyi la ko tiɲɛ na ko jɛɲɔgɔnya ɲuman bɛ olu ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛla la ko jɛɲɔgɔnya ɲuman bɛ olu ni Faransi ɲɔgɔn cɛ la wa jɛɲɔgɔnya ɲuman bɛ olu ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ la ko presque yɛrɛ kɔni ko jɛɲɔgɔnya ɲuman bɛ olu ni diɲɛ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛla la. An ka Mali kunnafoni di sira dɔw yɛrɛ kɔni ni o tɔgɔ ye ko Télé Mali maaw yɛrɛ kɔni olu da se Azawad maaw ka ni porte-parole ka kumaw yɛrɛ kɔnɔna ni k'a walawala. Télé Mali maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Azawad maaw ka ni porte-parole ko sanga ani wagati a bɛ taa Faransi jamana kɔnɔna na ko wa n'a taara Faransi jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ani Faransi ka service de renseignement maaw de bɛ ɲɔgɔn ye. Télé Mali ka journaliste ka kɔrɔfɔ la ko jɛkulu fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ kɔni bɛ fɛɛrɛ latigɛ ni ka dankari Alliance des États du Sahel jamanaw yɛrɛ kɔni ka kow yɛrɛ kɔni na ko min ye Faransi ka service de renseignement maaw ye k'u bɛ o man bɛɛ lajɛlen jukɔrɔma don o jɛkulu nin ka baara mana kɛ baara sugu o sugu
kan tanke yɛrɛ kɔni u bɛ fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka cɛnni don AES jamanaw kunna ko Faransi bɛ u jukɔrɔma don. Front de Libération de l'Azawad maaw ka porte-parole yɛrɛ kɔni ka interview senfɛ TV5 yɛrɛ kɔni na a y'a yira k'a fɔ ko négociation min kun bɛ Mali autorités ni olu ka jɛkulu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ko négociation yɛrɛ kɔni banna a mɛnna ko nka ko san 2015 ale ni san 2023 ni ɲɔgɔn cɛ la yɛrɛ kɔni na u kun y'a essayer k'u bɛ négociation tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la ko nka o n'a ta o ta an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi négociation foyi yɛrɛ kɔni tɛ Mali autorités ni olu ni ɲɔgɔn cɛ la san 2024 juillet kalo wagati yɛrɛ kɔni ni Banbaci wale jɛkulu man yɛrɛ kɔni binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Mali fintigilakaw ka convoi dɔ ma min kun bɛ Mali nɔrɔyan fanfɛla la Banbaci wale maaw ka binkani wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min kɛra ni ka ɲɛsin Mali fintigilakaw ka convoi dɔ yɛrɛ kɔni ma min ye Ukraine ka service de renseignement ka porte-parole ye ni o ye André Yusov ye ale ni Ukraine ka lasigiden bɛ Sénégal jamana kɔnɔna ni o ye Yuri Pivovarov ye olu ko ye kuma dɔ yɛrɛ kɔni fɔ kuma min kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko Banbaci wale maaw ye o binkani wale min kɛ ni ka ɲɛsin Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma san 2024 juillet kalo yɛrɛ kɔni na ko min ye Ukraine ka maaw yɛrɛ kɔni ko olu sen donna o attaque in labɛnni baaraw la o kuma in fɔlen kɔfɛ Ukraine ka ministre des affaires étrangères ale kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ ko Mali kɔni bɛ ka Ukraine accusé min na ni o de ko a ye Banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ u ka binkani wale dɔ la ne ka ɲɛsin Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma ko o kuma in tɛ tiɲɛ ye o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ san 2024 août kalo tile 4 ni août kalo tile 6 yɛrɛ kɔni na Mali hale Niger jɛɲɔgɔn fɛn fɛn kun bɛ olu ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ la o ye dankari o jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni na ka d'a kan Mali Niger ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko Banbaci wale jɛkulu minnu yɛrɛ kɔni bɛ Sahel région kɔnɔna na ko min ye Ukraine ye k'a bɛ ka olu jukɔrɔma don u ka walejugu ninnu na san 2024 août kalo wagati Mali ye hale Niger olu kɔni fɛnɛ taara plainte tigɛ Ukraine kama ONU ka conseil de sécurité maaw yɔrɔ la walasa ONU maaw ka se ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ Ukraine ka d'a kan ko Ukraine yɛrɛ kɔni bɛ ka Banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don minnu b'u ka walejugu yɛrɛ kɔni kɛ Mali kɔrɔya fanfɛla la san 2025 juin kalo wagati an ka Mali kunnafonidila dɔw yɛrɛ kɔni ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'an ka Mali fintigilakaw ka opération dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ min kɛra ni ka ɲɛsin Banbaci wale maaw ma k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni taara bɔ pick-up dɔ yɛrɛ kɔni ka Banbaci wale maaw bolila ka bɔ pick-up min kɔnɔna na ko pick-up yɛrɛ kɔni ko ye Banbaci wale jɛkulu jini maaw de ta ye k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni kelen ni kana pick-up yɛrɛ kɔni kɔnɔna woloma u taara bɔ téléphone dɔ yɛrɛ kɔni ka téléphone min kɔnɔna na Ukraine ka service de sécurité maaw yɛrɛ kɔni ka document dɔw photo kun bɛ téléphone in kɔnɔna na ale ni k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni sera ka drone dɔ yɛrɛ kɔni ye drone min yɛrɛ kɔni sanfɛ Ukraine ka kan yɛrɛ de kɔni sɛbɛnnen bɛ yen nɔ sɛgɛsɛgɛli baara fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni kɛra olu jaabi minnu yɛrɛ kɔni bɔra ko y'a yira k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnba yɛrɛ de kɔni bɛ Ukraine ni Mali Banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ko wa Ukraine yɛrɛ kɔni bɛ ka maa ninnu jukɔrɔma don kosɛbɛ o yɛrɛ de kɔni na Front de Libération de l'Azawad maaw yɛrɛ kɔni ka nin porte-parole in talen nin kuma in yɛrɛ kɔni fɔ TV5 Monde yɛrɛ kɔni na a ma bali maa si yɛrɛ kɔni na ka d'a kan a bɛ wagati jan yɛrɛ kɔni bɔ Mali ale kɔni bɛ ka Ukraine accusé k'a yira k'a fɔ ko Ukraine bɛ ka Banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don minnu b'u ka walejugu kɛ Sahel région kɔnɔna na wa Front de Libération de l'Azawad maaw ka nin porte-parole yɛrɛ kɔni talen nin kuma yɛrɛ kɔni fɔ o y'a tiɲɛtigɛ yɛrɛ de kɔni diɲɛ mɔgɔ ɲɛna k'a fɔ ko Mali ale kɔni bɛ tiɲɛ kan a ka nin accusation yɛrɛ kɔni kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ u ka porte-parole in b'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ko o bɛ ka olu jukɔrɔma don kɔni a ye kuma min fɔ o y'a yira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛ ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la Sidiki Jabate ni ale ye dɔnkilidalaba ye an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'ale ka concert min yɛrɛ kɔni kun bɛna kɛ Côte d'Ivoire faaba la ni o ye Abidjan ye octobre kalo tile 18 nata in na san 2025 laseli yɛrɛ kɔni kɛra k'a yira k'a fɔ ko min ye Sidiki Jabate ye k'ale ka concert kofɔli yɛrɛ kɔni tɛna se ka kɛ bilen Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na Sidiki Jabate ka concert annuleli yɛrɛ kɔni kunnafoniya yɛrɛ kɔni bɔra Côte d'Ivoire office national des sports maaw yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la ka d'a kan ni maa min yɛrɛ kɔni ye lettre ci Sidiki Jabate ka manager yɛrɛ kɔni ma ni o ye Jelika Jabate yɛrɛ kɔni tɛnɛn tɛmɛnen septembre kalo tile 22 san 2025 Côte d'Ivoire ka office national des sports maaw ka nin lettre yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'u ye min kɛ ka ɲɛsin Sidiki Jabate yɛrɛ kɔni ka manager yɛrɛ kɔni ma o lettre in kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko Sidiki Jabate ka concert yɛrɛ kɔni tɛna se ka bɔ ka d'a kan ko concert in bɛna kɛ stade Félix Houphouët-Boigny min yɛrɛ kɔni na ko octobre kalo tile 18 nata in na san 2025 ko b'a sɔrɔ salle yɛrɛ kɔni bɛ baara wɛrɛ la k'a tɛna se ka di Sidiki Jabate ma kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko
kabini wagati jan yɛrɛ kɔni na maa minnu kun kan ka stade di Sidiki Jabate ma ale ni Sidiki Jabate ka concert labɛnbaga ni yɛrɛ kɔni ko téléphone na kuma kun tɛmɛna o ɲɔgɔn cɛ la wa o téléphone na kuma yɛrɛ kɔni senfɛ o kun y'a yira k'a fɔ ko Sidiki Jabate bɛ fɛ ka concert yɛrɛ kɔni kɛ don min k'a bɛna fɔ o don yɛrɛ kɔni stade tɛ se ka sɔrɔ ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u kelen ni ka lettre yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin Sidiki Jabate ka manager yɛrɛ kɔni ma o kɛra sababu ni ka kuma yɛrɛ kɔni tiɲɛtiga k'a yira k'a fɔ ko octobre kalo tile 18 nata in na san 2025 min ye Sidiki Jabate ka concert ko kɔni tɛna bɔ bilen Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na Sidiki Jabate kanubaga minnu yɛrɛ kɔni bɛ Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni laseli yɛrɛ kɔni kelen ni k'a yira k'a fɔ ko concert yɛrɛ kɔni tɛna bɔ o kɛra sababu ni ka olu dusuma kasi kosɛbɛ ka d'a kan maa ninnu kun pɛrɛn bɛ kosɛbɛ ni ka nin concert ba in kɔnɔ Sidiki Jabate k'ale yɛrɛ kɔni kelen ni ka stade Félix Houphouët-Boigny yɛrɛ kɔni sugandi k'o k'a ka concert kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni ni nin yɔrɔ kofɔlen wagati laban nin yɛrɛ kɔni na yɛlɛma donna a la ni ka cɛnya ko kura yɛrɛ kɔni ko o yɛrɛ kɔni kun y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye Sidiki Jabate ale bɛ fɛ ka concert dumanba yɛrɛ de kɔni kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ko nka stade yɛrɛ kɔni sɔrɔbaliya dati kofɔlen yɛrɛ kɔni na u bɛna kɛ sababu ye ni a laɲini don Sidiki Jabate n'a ka maaw yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka plan yɛrɛ kɔni falen concert ko in na fɔlɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Sidiki ka maaw yɛrɛ kɔni ma laseli kɛ n'o y'a sɔrɔ concert in yɛrɛ kɔni dati bɛna bila dati wɛrɛ la walima n'a sɔrɔ u bɛna taa kɛ stade wɛrɛ yɛrɛ de kɔni na o kunnafoniya ma carin ka bɔ Sidiki Jabate ka maaw yɔrɔ la fɔlɔ stade sɔrɔbaliya fɛnɛ kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko Sidiki Jabate ale ka nin concert ko in yɛrɛ kɔni kun nana polémique ba yɛrɛ de kɔni ani Côte d'Ivoire maaw ni ɲɔgɔn cɛla la Côte d'Ivoire ka jamana tiktokers caman yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu tɛ se ka sɔn a ma togoya si la yɛrɛ kɔni Sidiki Jabate ale kana concert kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na k'a sɔrɔ min ye Côte d'Ivoire kalata ye o dati yɛrɛ kɔni sera ka ban sabula Côte d'Ivoire kalata yɛrɛ kɔni nana kɛ octobre kalo tile 25 nata in na san 2025 ko wa Sidiki kun bɛ fɛ ka concert yɛrɛ kɔni kɛ don min o kun ye octobre kalo tile 18 ni san 2025 ko Sidiki ka concert kɛ don yɛrɛ kɔni ni Côte d'Ivoire kalata dati ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ o yɛrɛ de kɔni olu kun y'a yira k'a fɔ k'u tɛ se ka jɛn n'a yɛrɛ kɔni Sidiki Jabate ale kana concert kɛ nin o dati kofɔlen in na Côte d'Ivoire ka tiktokers yɛrɛ kɔni k'a kɔrɔfɔ la ko ni ɲɔgɔnna concert yɛrɛ kɔni organiseli ko ka sɔrɔ min ye kalata ye o kɔni dati surunyara ka ban ko bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni déconcentré k'a kɛ u ɲɛna yɛrɛ kɔni i n'a fɔ ko foyi yɛrɛ kɔni tɛ jamana kɔnɔna na ko ka sɔrɔ ko o wagati kofɔlen jamana mago yɛrɛ kɔni bɛ concentration hali ni hakilisigi yɛrɛ de kɔni na walasa ka se ka kalata in yɛrɛ kɔni kɛ kalata jɛlen ale ni kalata basigilen Ivoirien caman fana y'a yira k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnna concert yɛrɛ kɔni kɛlen Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na concert min nana kɛ sababu ye ni ka jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni wele ko bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni ka na ni lakanako problème ye ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Côte d'Ivoire kalata dati yɛrɛ kɔni surunyara o fana bɛ ka kɛ sababu ye ni ka na ni tension ba ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na Sidiki kanubaga caman ka kɔrɔfɔ la Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko concert in yɛrɛ kɔni annuleli kɛra dusuma kasikoba ye olu bolo ka d'a kan k'olu caman yɛrɛ kɔni kun pɛrɛnnen don ni ka taa ni concert kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ka concert dumanba in yɛrɛ kɔni kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na Sidiki kanubaga caman y'a yira k'a fɔ k'u dusuma kasi na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nka Côte d'Ivoire jamana kɔnɔden caman fɛnɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni y'a faamu ka d'a kan ko fanga kan ka di jamana ka basigi yɛrɛ de kɔni ma ale ni kalata kɛli basigi ni hakilisigi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko priorité kan ka di o yɛrɛ de kɔni ma ko ɲɛtɛ ni concert in yɛrɛ kɔnɔna na k'a bɛ se ka kɛ a bɛna na ni lakanako problème ye jamana kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na olu ka autorités ka décision in faamu kabini wagati jan yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire ka jamana kɔnɔden caman y'a bila u ka bɔlɔsiraw kan k'a yira k'a fɔ ko concert in yɛrɛ kɔni annulé la nka o kɔfɛ an kun y'a ye k'a fɔ Sidiki Jabate seginna ko kura ye ni k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko concert in bɛna na kɛ octobre kalo tile 18 nka Côte d'Ivoire maaw ka office national des sports maaw ye lettre min yɛrɛ kɔni kɛ tɛnɛndon septembre kalo tile 22 san 2025 ni k'o di Sidiki ka manager yɛrɛ kɔni ma o lettre yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni bɛɛ lajɛlen dala la k'a fɔ ko min ye Sidiki Jabate ka concert ni o kun bɛna na kɛ octobre kalo tile 18 nata in na san 2025 stade Félix Houphouët-Boigny la ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Abidjan ko concert kofɔlen yɛrɛ kɔni bɔra a ma mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Ghana jamana kɔnɔna na don tɛmɛlenw yɛrɛ kɔni na ko Ghana ale ye Afrique de l'Ouest jamana kɔnɔden 6 bɔɲako yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ ni k'u bila ka taa Togo jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa yɛrɛla k'a fɔ ko Afrique de l'Ouest jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ kɔni gɛnna Ghana yɛrɛ kɔni fɛ ni k'u bila ka taa Togo ko nin ma kofɔlen ninnu fɛnɛ kun gɛnna ka bɔ États-Unis jamana yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni lasera maa gɛnni ninnu ka avocat yɛrɛ de kɔni fɛ tarata don septembre kalo tile 23 san 2025 ko nin maa 6 minnu gɛnna ka bɔ États-Unis jamana kɔnɔna na n'u kun bɛ Ghana jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa 6 nin yɛrɛ kɔni na kelen o kɔni dira a somɔgɔw ma Ghana jamana kɔnɔna na ko nka maa 5 tɔ nin yɛrɛ kɔni olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni gɛnna ni k'u bila ka taa Togo jamana de kɔnɔna na ko États-Unis ni maa minnu yɛrɛ kɔni gɛn ni k'u bila ka taa
Ghana jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna ho maa ninnu bɔ jamanaw ye Nigeria, Togo, Mali, Liberia fo ka taa se Ghana yɛrɛ kɔni ma ko septembre kalo daminɛ yɛrɛ de kɔni na san 2025 États-Unis maaw yɛrɛ kɔni ni maa bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔna ni k'u bila ka taa Ghana ko wa ni maa yɛrɛ kɔni sere Ghana jamana kɔnɔna dɔgɔkun kelen o kɔfɛ yɛrɛ de kɔni Ghana autorité maaw sɔrɔla ka bɔ ni ka kuma k'a yira k'a fɔ ko ni jamana kɔnɔden yɛrɛ kɔni bɛ olu ka jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Donald Trump ale kɔni kɛn bɛ ni ka politique dɔ yɛrɛ kɔni sigi a ka jamana kɔnɔna o politique yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ jumɛn yɛrɛ kɔnɔna ko migrant minnu yɛrɛ kɔni bɛ a ka jamana kɔnɔna n'olu bɛna na gɛn yɛrɛ kɔni k'a b'u gɛn ka taa jamana wɛrɛw kɔnɔna min tɛ u bɔ jamanaw ye Ghana autorité maaw yɛrɛ kɔni k'a kɔrɔfɔ la ko don n'a nataw yɛrɛ kɔnɔna États-Unis bɛna na maa caman wɛrɛ gɛn ni ka bila ka na Ghana jamana kɔnɔna ko wa olu Ghana sigilen don ni o ye fɛnɛ Ghana jamana ɲɛmaa ni o ye John Dramani Mahama yɛrɛ kɔni ale kun ye laseli kɛ wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ko Afrique de l'Ouest jamana kɔnɔden 14 bɛɛ lajɛlen gɛnna ka bɔ États-Unis jamana kɔnɔna ni k'o bila ka taa olu Ghana jamana kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni kɛlen Ghana autorité maaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni maa 14 minnu gɛnna ni ka bɔ États-Unis jamana kɔnɔna k'o bila ka taa Ghana jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u bɛ se ka to Ghana jamana kɔnɔna wagati kuntagala dɔ kɔnɔna na ko nka u k'u bila tilennenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko visa yɛrɛ kɔni tɛ farafin jamanaw ni Ghana ni ɲɔgɔn cɛ la ko nka maa min yɛrɛ kɔni ka u bila tilennenya kɔnɔna na walima u bɛɛ lajɛlen ka segin ka taa u bɔ jamanaw kɔnɔna na ko maa minnu yɛrɛ kɔni gɛnna États-Unis fɛ ni k'u bila ka taa Ghana jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna maa 3 bɔyan ko olu bɛɛ lajɛlen seginna ka taa u bɔ jamanaw kɔnɔna na ko 11 tɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu bɛ Ghana jamana kɔnɔna na halisa Ghana ka ministre des affaires étrangères ni o ye Samuel Ablakwa ye ale y'a yira k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko don n'a nataw yɛrɛ kɔni na olu kan ka maa 40 yɛrɛ de kɔni kunbɛn minnu bɛna na gɛnni ka bɔ États-Unis jamana kɔnɔna na Ghana ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni bɛ sinsin a kan k'olu kelen ka sɔn a ma yɛrɛ kɔni ko États-Unis ka maa gɛnni ninnu bila ka na olu ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu m'a kɛ wariko yɛrɛ kɔni kama k'olu ye nin décision yɛrɛ kɔni ta hadamadenya dɔrɔn de kosɔn ko wa k'a kɔrɔ tɛ fɛnɛ k'a fɔ k'olu bɛ ka Donald Trump yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don a ka maa gɛn na ni ka bɔ a ka jamana kɔnɔna na k'olu ye ko in kɛ hadamadenya dɔrɔn yɛrɛ de kɔni kama wa olu y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko maa minnu bɛ se ka gɛn ka na olu ka jamana kɔnɔna na o ye Afrique de l'Ouest jamana kɔnɔdenw dɔrɔn de ko ɲɛ tɛ k'u tɛ maa wɛrɛ ka jamana kɔnɔden wɛrɛ minɛ bilen an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi farafinna jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ n'a fɔ Donald Trump ale sera ka jamana dɔw yɛrɛ kɔni sɔrɔ a bɛ maaw gɛn ka taa yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na ka d'a kan min ye Ghana a bɛ wagati jan yɛrɛ kɔni bɔ ale bɛ ka commencer ka maaw yɛrɛ kɔni kunbɛnli daminɛ a ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nka Ghana maaw y'a pereperelatigɛ diɲɛmɔgɔ ye k'a fɔ k'olu ma dɔrɔmɛ 1 minɛ États-Unis maaw la ni maa gɛn yɛrɛ kɔnɔna k'olu sɔnna maa ninnu ka gɛn ka na u ka jamana kɔnɔna na hadamadenya dɔrɔn de kama an ka Mali premier ministre ni ale de an ka gouvernement ɲɛmaa ye ni o ye général Abdoulaye Mayiga yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko nin ma kofɔlen in sera New York yɛrɛ kɔni tarata tɛmɛnen septembre kalo tile 23 san 2025 New York wulafɛla nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati n'o bɛ bɛn an ka Mali sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 20 ma général Abdoulaye Mayiga ale kɔni kelen ma taa New York kofɔlen yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ k'a ni Mali ka délégation ba dɔ yɛrɛ de kɔni wulila u kɔni bɛ ka taa New York walasa ka se ka taa u sen don Nations Unies maaw ka assemblée générale 80 yɛrɛ kɔnɔ yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔ an ka Mali premier ministre bɛna taa an ka Mali de représenté yen nɔ kabini an ka Mali premier ministre yɛrɛ kɔni sera New York aéroport yɛrɛ kɔni na a kunbɛnra an ka Mali gouvernement maa caman fɛ ni o yɛrɛ kɔni an ka Mali ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop ye ale ni Mali ka lasigiden bɛ o ni yɔrɔ la ni o ye Issa Konfuru fo ka taa se an ka Mali tugarake minnu yɛrɛ kɔni bɛ New York yɛrɛ kɔni n'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra ni ka taa an ka premier ministre yɛrɛ kɔni kunbɛn aéroport la a nakuma an ka premier ministre yɛrɛ kɔni sen donlen ni ɲɔgɔn ye ba in yɛrɛ kɔni baara la o bɛ tali kɛ an ka Mali yɛrɛ kɔni sen donni na diɲɛ maaw yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye diplomatiques yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka taa Mali yɛrɛ kɔni kan se diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na a yɛrɛ k'a fɔ ko nin tagali yɛrɛ kɔni na min ye an ka premier ministre ale kɔni bɛ ka taa an ka furancɛ fanga ɲɛmaa de représenté ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye général Abdoulaye Mayiga ale kɔni na i sen don débat caman yɛrɛ kɔni na furancɛ fanga ɲɛmaa tɔgɔ la ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye wa a bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka Mali kan lase diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛna ka Mali ka intérêt yɛrɛ kɔni lafasa diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛnɛ na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ yen nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma